a don jama taara dalajɛ stade Modibo Keyita de la journaliste minnu tun bɛ yen nɔ u y'a jateminɛ k'a fɔ k'a don mɔgɔ 40,000 45,000 personnes olu de tun bɛ stade Modibo la a kɛra 28 juillet 1967 mɔgɔ fɔlɔ min ye kuma ta don o ye denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ ye n'o tun ye Gabu Jawara ye a ye kuma ta min kɛ a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na komi a don an ye sariti min fɔ an b'o de timɛ k'a fɔ n'an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni fɛn o fɛn bɔra a la an t'a dogo an b'a fɔ kɛnɛ kan o de y'a to 26 mars tɛmɛnen n'anw y'a mɛn denmisɛnninw na da ko kokajɛ a b'an ɲɛna k'a fɔ k'o ɲɔgɔn de tun bɛ kɛ ka a ko sɛgɛsɛgɛ ka jama dalajɛ k'a jira bɛɛ la ja kokajɛ a tɔgɔ de bɛ fɔ dɔrɔn mɛ a yɛrɛ wale hali bi an sigilen bɛ k'a makɔnɔ an ma kelen a la fɔlɔ a ma k'o fɔlɔ jango a ka jɛ i b'a sɔrɔ i n'a fɔ ni safinɛ ma dɛsɛ i b'a sɔrɔ ji de ma sɔrɔ fɔlɔ kokajɛ kɔni an sigilen bɛ k'a makɔnɔ nka anw kɔni y'an ta kɛ opération taxi wagati la k'a ko k'a jɛ ka tila k'a da kɛnɛ kan k'a fɔ a kɛra tan de Gabu ko tuma na o min baara daminɛlen bɛ k'a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mɔgɔ min n'o ye sariya sɔsɔ mɔgɔ min n'o ye kawale kɛ jamana kɔnɔ n'a ti bɛn comme fɛnmɔgɔya t'a la ɲɛmɔgɔya t'a la n kɔrɔlen bɛ RDA la t'a la ɲɛkuraya la o t'a la i mana tiɲɛ dɔrɔn i bɛ ɲangi i tɔgɔ bɛ yira jamana fantan 4 bɛɛ la k'a fɔ ko e de ye nin kokolon kɛ o tuma na ko n'i y'a ye a ko mɛnna sen na sabu a sɛgɛsɛgɛli a kɛra kalo 5 de kɔnɔ kalo 5 baara de don région bɛɛ cercle bɛɛ kɔnɔna na commune bɛɛ kɔnɔna na dugumisɛn bɛɛ kɔnɔna na mobili o mobili n'a bɛ circuler a bɛ sɛgɛsɛgɛra siga kɛra dama min na n'olu minɛna o bɛnna mobili 1,000 mobili 90 ani mobili 6 nka o mobili 1,000 a n'a kunkanfɛn mobili 900 ani 19 o segira o tigiw ma mobili minɛlenw bɛnna mobili 100 ani 70 ani mobili 7 mankanba min fɛn o fɛn kɛra a kɛra mobili 100 ani mobili 7 ani mobili 7 de nɔfɛ a tɛ hali kɔsa in na mobili dama minnu minɛna k'a fɔ k'u dédouanement ma ɲa permis ala a t'olu kasabi bɔ o b'a jira k'a fɔ ko daminɛ de tun don jogojuguya min tun daminɛlen don a sinti yɛrɛ de tun don a tun ma taa yɔrɔ jan o mobili ninnu na basi 50 tun b'a la voiture 100 tun b'a la ani camion ni camionnette 18 o de ye 170 ani 7 olu mobiliw de minɛna mobiliw minɛna minnu na commission min y'a baara kɛ commission y'a jira ɲɛmɔgɔw la ko a ka kan ka kɛ cogo jumɛn mɔgɔ minnu ye i to fonctionnaire la ka tila ka voiture bila circulation na o kɔrɔ ye ka kɛ transporteur ye o tuma olu bɛ fonctionnaire b'o tɔnɔ bɔ u bɛ transporteur u b'o tɔnɔ bɔ o tuma olu bɛ concurrence kɛ transporteur la minnu bɛ patente ta minnu bɛ taxe sara minnu bɛ sariya bɛɛ tilen min ye commerce sira ye olu minnu ye fonctionnaire ye olu bɛ taa a bolomɔlɔni siraw fɛ ko u mago ɲa dɔrɔn ka sariya sɔsɔ o tuma na mɔgɔ o mɔgɔ n'i to fonctionnaire la k'o kɛ ni o sɛbɛntiyara k'o da kɛnɛ kan sɛgɛsɛgɛli kɛra siga si t'a la kalo 5 sɛgɛsɛgɛli de kɛra a bɛɛ la o tuma na o mɔgɔw olu ka mobiliw o bɛ minɛ u la k'o di faso ma ka sababu kɛ mobiliw don minnu minɛna sariya sɔsɔ sira fɛ mɔgɔ minnu n'a y'a sɔrɔ o jama sariya sɔsɔlaw la minnu tun ye faamabaw ye ni ɲɛmɔgɔbaw don komi ministres ani ambassadeurs
wali service kundigiw wali société d'état ɲɛmɔgɔw wali sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ jalatigibaw wali gendarme wali ministère kɔnɔna baarakɛla ninnu olu fɛn o fɛn n'olu minɛna a tiɲɛni sen fɛ k'olu bɛɛ b'o place la k'u lataa kɔfɛ ka sababu kɛ i tɛ se ka to olu place la ka to nin kɛwale façon kɛli la jamana ka danaya ka to i kan i bɛ sigi kɔfɛ dɔɔnin an bɛ faamaden wɛrɛ ɲini k'o sigi e nɔ na min tɛ sɔn nin firike sugu ma ministre caman ka bɔra ministeriya la a don parce que Modibo y'a layidu ta k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ tɔgɔ yera ta ni commission y'a ɲini u ka bɔ fanga la u ka bɔ o place la dɔgɔkun kelen a b'o layidu de d'u ma n'o dɔgɔkun tɛmɛna u bɛɛ bɛ bɔ a la a dun kɛra ten u bɛɛ bɔra ten nka olu bɛɛ ɲin kumunen tora fo ka taa Musaw ka coup d'état kɛ u girinna ka t'i dɛfɛ Musaw kɔfɛ k'a fɔ ko coup d'état ɲana o de caman bɛ yen nɔ ɲɛmɔgɔw la n'i y'o kumakan mɛn livre dɔ bɛ yen a bɔra 1967 ko l'an de la révolution a mɔgɔw tɔgɔ b'o liste kɔnɔ ni ɲɛmɔgɔkɔrɔ fɛn o fɛn tora k'a da pɛrɛ ka kumajugu fɔ RDA tile ko kan k'a fɔ ko olu yɛrɛ tun bɛ ɲɛfɛ nka k'u ma ɲɛ a bɛ tan a ka livre nin ta i b'a tɔgɔ sɔrɔ a kɔnɔ yen i b'a sɔrɔ ale ta a kumakun o ye opération taxi kɛra ale ye sariya sɔsɔ ale ɲangira wa ɲin kumunen tora hali bi o darɔkɛsɛ b'a da ka jamana lagosi n'a ye commission y'a yira fɛnɛ k'a fɔ sabanan min bɛ yen mɔgɔ minnu n'a y'a sɔrɔ olu tɛ ɲɛmɔgɔ ye nka fonctionnaire don n'u y'a baara kɛ ko ka sɛbɛn ci u ma lagosili sɛbɛn k'a f'u ye k'a fɔ i m'a kɛ k'a ɲa i m'a kɛ k'a ɲa an b'a to an kɔnɔ fana i ka fonctionnaire la an bɛ kankari da i ye hɛ k'o kankari gosi olu ye a kuma naaninan ko mɔgɔ n'a y'a sɔrɔ a don mobili dɔ dilanlen bɛ fereke la ka e tɔgɔ k'a la nka fonctionnaire dɔ de ka nafolo don e kɔni b'a la ye sous couvert la a sɛgɛsɛgɛli kɛra ko tɛmɛna o mobili kunkan e dun de sɛbɛnw bɛɛ min fɛn o fɛn kɛra e de dɔrɔn tɔgɔ b'u la mobili ta k'a k'i ta ye foyi t'a la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile i bɛ bɔ sous couvert la a kɛr'i ta ye ala de y'i sɔn olu fɛnɛ o décision taara o don o de y'a to opération taxi kɛlen discours fɔra discours fɔlen a discours premier o ye Gabu Jawara yɛrɛ kumakan ye a y'a jira k'a fɔ ko nin opération min kɛlen filɛ nin ye mɔgɔ damadɔw bɛ yen nɔ n'olu ye ɲɛmɔgɔbaw ye ayiwa Gabu Jawara y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli min kɛra o kɛra mobiliko sira la mobiliko a fɔra a ka kɛ cogo min sɛgɛsɛgɛli kɛra o sira de fɛ minnu ye sariya sɔsɔ min ka kan ka k'u la o ɲɛfɔra o tɛmɛna o sira fɛ Gabu Jawara bɔlen kɔ yen nɔ syndicatw tɔgɔ la an terikɛ Nama Keyita o ye kuma ta k'a jira k'a fɔ n'i y'a ye an ye jamana bila sira kan sira min ni o bɛ baarakɛlaw ka nafa yiriwa o sababu de kɛra ni an ye sariyaw sigi min b'a to sariya kɔnɔna na n'i y'a bato i bɛ jamana dilan n'i y'a sɔsɔ i ka kan ni ɲangili min ye o bɛ kɛ o tuma na Nama y'a jira k'a fɔ nin sɛgɛsɛgɛli sugu a kɛra taxiko la a kɛra mobiliko la nka a bɛ kɛ nafolo sɔrɔ sira bɛɛ kan o tuma na opération wɛrɛ tun bolodara opération Villa yalasa k'a jira ka ɲini k'a dɔn Villa minnu jɔra o jɔra cogo di o jɔra jɔn fɛ o jɔra sati jumɛn kan u bɛ sariya kan wali n'u tɛ sariya kan o daminɛna comité militaire nalen o y'o bolo kan
opération wɛrɛ tun bɛ sen na ka sababu kɛ a waati la ancien combattant caman tun b'an ka jamana kɔnɔ olu ka pension ko tun ɲagamina mɔgɔ dɔw fɛ o fɛnɛ opération pension o sɛgɛsɛgɛli fɛnɛ daminɛna ni minnu ye olu fereke ni minnu ka kan ni ɲagali ye k'olu fɛnɛ ɲini k'o ɲɛdɔn d'ailleurs a waati la colonel Darabo o de tun bɛ ancien combattant ka présidentya la ministre Kosofa coup d'état y'ale sɔrɔ tournée la jamana kɔnɔ hakilila Gundam coup d'état y'ale sɔrɔ Gundam o baara de sen fɛ o sɛgɛsɛgɛli sen de fɛ o fɛnɛ tun ka kan ka kɛ yalasa ancien combattant minnu n'olu tɔɔrɔ la ni firike kɛra olu ka pension na pour que ka tiɲɛ di olu ma k'olu ka firike bɔrɔtɔ k'olu fɔni ka bɔ firike kɔnɔna na o baara fɛnɛ comité militaire sigilen comité militaire fɛnɛ y'o bolo ka tugun o tuma na nama y'a yira k'a fɔ ko jamana n'i y'a ye a bɛ tilen sariya mana sigi fo ka sariya bato de sariya tɛ sigi ka tila k'a den kɛrɛfɛ k'i sago kɛ ni sariya sigira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ don jamana ka hɛrɛ b'a la tiɲɛ de don n'a kɛra o kɛcogo la mɔgɔw bɛ sɔrɔ kɛ n'a kɛra o kɛcogo la jo bɛ di jotigi ma jalaki bɛ di jalakitigi ma o ni jamana sigira o bolo kan o de b'an ta ɲɛfɛ k'a ka sariya sigi ka tila k'a mɔntɔ finikoloni na k'a bila kɔfɛ min y'i sago ye k'o kɛ ko jamana tɛ se ka taa o sira kan o tuma na denmisɛnninw ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ a ye foli bila ka taa u ma ka tila k'a jira k'a fɔ ko baarakɛlaw tuma bɛɛ nin baara sugu mana dabɔ baarakɛlaw bɛ cɛsiri kɛ yalasa u bɛ se ka nɔni min fara kan u k'o kɛ ka dafa o bɔlen kɔ yen de sa Modibo Keyita ye kuma ta a ye kuma ta ko sisan mɔgɔw tɔgɔ fɔra u ka voiture numéro tɔgɔ fɔra u bɛ quartier min na o fɔra u bɛ baara min na sariya jamana faso ka bureau kɔnɔ o bureau yɔrɔ wale o ministère ka adresse a tɔgɔ o bɛɛ fɔra ka a bɛ perepere latigɛ jama y'a bɛɛ mɛn o tuma na a y'a yira k'a fɔ k'a ta a don ma fo ka taa min kɛ sa RDA tile la serike an bɛ fu sira la an b'a kɛ fɔ an seko dama yira k'a fɔ k'a bɛ da taxi ko dama na fɛn o fɛn n'o ye baara da ye fɛn o fɛn n'o ye sɔrɔ da ye sɛgɛsɛgɛli bɛ tɛmɛ nin bɛɛ da la tɔrɔsiw bɛ baara kɛ a bɛɛ la k'a bɛɛ ye k'a bɛɛ lasa min ka kan ni min ye o tɛmɛ o sira fɛ a ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ye sira min ta an man di bɛɛ ye an man di hali ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye ko olu ɲɛmɔgɔ kuluw bɛ ɲɛfɛ sa nka bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ kuluw kɔnɔna na a ɲuman b'a la dɔwɛrɛ fɛnɛ b'a la k'a sababu kɛ a ko a bɛ da don fɛn dɔ la a tun ma deli k'o walawala maliyɛnw ye a b'o fɔ o don a ko congrès min kɛra 1962 RDA congrès min kɛra 1962 mɔgɔw sɔrɔla ɲɛmɔgɔw la minnu ye dibidibila baara kɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ k'a ɲini k'a fereke ka bureau politique dɔ sigi min b'a to jamana bɛ sigi kɔfɛ ka bɔ socialisme sira kan ka sigi ka taa nafoloko sira kan a kɛ sira ye fila ye baarakɛlaw nafasira ani waritigiw nafasira waritigiw nafasira o de ye capitalisme ye o tuma na u tun b'a fɛ ka bureau politique sigi 62 congrès la yalasa waritigiw nafasira an ka tugu o kɔ k'an ka sira kɔrɔ k'o bila a ko o y'o baara daminɛ tuma min ale yɛrɛ jiginna ka bɔ kuluba ka na kankari da u ye ko fila kɔni don min ye baarakɛlaw nafasɔrɔ sira ye jama nafasɔrɔ sira sɛnɛkɛlaw nafasɔrɔ sira maguwankɛlaw nafasɔrɔ sira min y'o ye ale kɔni b'o la jama min b'o sira fɛ ale n'olu bɛ bɛnkan na ale n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɔr'o la k'a kɛ ko ka yɛlɛma bolo kɛ
kata wartigu ka tabiyaw sira fɛ a ko n'a kɛra o sira ye dɔrɔn ni sira bilala dɔrɔn ale bɛ bɔ kulu la hali ni a bɛ parti wɛrɛ de dilan ani minnu bɛnnen bɛ magankɛlaw ka sira la a n'olu ka jɛ k'o parti kura kɛ ale b'o kɛ ko o sababu tɛ dɔwɛrɛ ye a ko an bɛ baara min kan ka kɛ a don a baara a ma dabɔ k'a fɔ ko an b'a kɛ an yɛrɛ kama yalasa an ka nafa sɔrɔ fɛn de don a bɛ komi ɲɔsi an y'a dan de yalasa a ka falen yalasa a ka den an denw an mɔdenw ani an tulo masamaaw olu k'a sɔrɔ foro sɛnɛna ka ɲa danni kɛra ka ɲa an ye fɛnw kɔrɔsiɲɛ ka ɲa o tuma na ni ɲɔtigɛ sera u ka sɔrɔ ta u tɛ jɔ a la u b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw tɛmɛn'u ɲɛ minnu y'u ɲɛsigi ni nafa sɔrɔli ye minnu y'u ɲɛsigi ni yiriwa sɔrɔli ye o tuma na a y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu b'a fɛ ka segin kɔ kɛ a ye kankaridaw ye a ye kankarida caman ye a kelen na o kelen a ye kankarida caman ye mɔgɔ damadɔ nka a sera yɔrɔ min na sisan a ka ɲi de bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko bureau politique min tun bɛ sen na n'o sigira 1962 a bureau politique fan fila de don minnu b'a fɛ sarti min fɔra kɛnɛ kan an ka tɛmɛ o sira fɛ ani minnu b'a fɛ k'i dɛn ka sira fara ka segin kɔ o sama-samali de tun bɛ bureau politique kɔnɔ o tiɲɛli de tun bɛ jamana kɔnɔ o de y'a to jamana kɔnɔ ko caman dɔw y'a daminɛ k'a fereke o ma se fɔlɔ sa nka o y'a daminɛ k'a fereke a ko tubabukan na depuis 62 le bureau politique était déséquilibré et l'opinion publique extérieure précisait qu'il y avait deux tendances. Autrement, décision fɛn o fɛn taara kabini 62 fo ka na se coup d'état la a si ma ta k'a fɔ ko an sigira dɔrɔn an bɛnna ka wuli sɔsɔli gɛlɛn ɲɔgɔn sama-samali gɛlɛn n'i y'a ye ɲuman fɛn o fɛn kɛra minnu ko jama ka hɛrɛ minnu ko baarakɛlaw ka hɛrɛ minnu ko sɛnɛkɛlaw ka hɛrɛ olu ɲumantigiw olu de ka kuma yɛlɛla tɔ ninnu ka kuma kan ni baara taara sera ka taa ɲɛfɛ nka k'a fɔ ko baara sɔsɔbaga tun t'a la o tɛ tiɲɛ ye dɛ n'a kɛra mɔgɔ mɔgɔ ɲɛna k'a fɔ ko RDA fanga la a RDA bɛɛ tun ye Modibo Keyita ɲɔgɔn ye a bɛɛ tun b'a fɛ ka taa o sira kelen fɛ a bɛɛ tun bɛnnen b'o kan o tɛ tiɲɛ ye dɛ bɛn kɛra kan an ka taa indépendance la nka indépendance sɔrɔlen sɔrɔko dayɛlɛlen a sɔsɔli caman bangera kɔnɔna na dɛ a sɔsɔli dɔw ye kɛwale ye a dɔw ye kumakan ye